Mifa production flavor ni akanubero ani Ondu TV flavor ni akanubero amba fuka wale mando amba idala ka foko de ansigile anga dogokun kunafoni konoka kunafoni mini amba abela jili fara nyogo nga kardu ya ofe amina sigi ninga abayelema anga tudunga cheina ila fo mi dili ku fa na chuga amna obulu digon dingeli alet siga beleta nkele mba bedon ekala siga fiu nkele ne ba beche ode kama anga baranye furu wa bare ni yere ni ndinga nimbia alina maye akoko ko nga yoro akukala alino so bare na alete chejoli isu petit Moukhtar Batra ore sawa ouais ambako kan mewi bo konfutino muram sundem sunu woro afala ina kunga to ka fi na kuni to ka fuma go petit ko wanjo yedala e jonye dala ke o tiki ki dege ay ni jonye dala e botu kuti e kon ki jodro o te do fe ki joke I ka ko dai ame fulla san an lame ba bela jeli ma ka fo ko u bisibila an ga kuna foni di kene ka kuna foni mi am to ga da o kulo kan dogokun donc Moussaf abi to gori ba ma juga ma la tan bon on sont là quand même tranquille sans faire beaucoup de bruit okay ame sama la batiki clé là i tage bruit ba sisa ubi chakatani be bo kalama donc arrogance akore arrogance ko ni abisega fo ko ma jamani aywa ma yadali an de arrogance ko ni ma kafali ni bebe se ka fo arrogance an de arrogant ko ni am ga nyere de ni ala kana ga arrogant ya rabbi da muza ba mu jiga nga kuna funu ngono okake am da kuna funu kun folo la ni ye chedo e ko aye amuso demuso s'entendre ayo abino ka kono lawra so bege na mbora na amta kai ko jonya kle bole me wontu ne kama ba ame boy no ameta buguni ko nyefinto do fara tani muso amna ndado mala na mbora na amutanga les très respectés l'éclairé les sages Imam Mahmoud Diko kabura ka ko anga mo ko ils ont arrogant ma fo de ay malien be ni aywa ko ma fo ko communauté internationale fana ko lu takele no kafani yada am bueno amta arabat menen journée de l'Afrique am ko mo ko ka so bege owere ko kum kona la ko nyangni mi binono malika sedawni iyo mafe ko politique mo ni ensuite civil manade ame boyno amta Sénégal ko de Sénégal ka uni kana mununo udusu gumbe kam nuno udusu kashi ka sawo ya ka foko dewulu la ko saruga docteur Sodola ame boyno ameta donanci kene kan CHAN 2023 ko Mali ni Sierra Leone ni Cap Vert mo mana gagner ola Mali no o wa achi amanda do fana kuma la no bora na amta tisit ko famani anga famo ni publier ndugude ngela no yona ko sebe ame boyno ka kunchesa anga ogoluko ko paron yu joro bla de masaw yu joro bla pep sabake amna ndado fara kuma la musafu ni kuna funi ne bambo bakuru bala amna munda ala wa ko ka wala sabake ka bela jele fo ka bela jele wala mando ba fu yoku bismillah ko jabara no sanfe ina fi buraga fo chuka amna kuna funi koni ambe adamne ni kuna funi kun folo mi oye ni ngoni kara chedo ye isu Moukhtar Batra ore ni che akoni bina amuso denga foka garjike ko bo ala ni kuma info da be mo ko chama gwai kamana na ko amuso de hakili ma wa famu den tale de ay muso furu ninga den to muso yumbulu ese Moukhtar Batra ore ni ko yere akelen flene katidi ese Moukhtar Batra ore che yere atoko Burama Samake ale de flene ninga ni
kojugu in ta ni ka a muso ni sɛgɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré fo ka taga se garijɛgɛ ko ma a la Isu Muktar Ba Traoré nga muso in yɛrɛ ka fɔ la ale kɔni ye denmusonin jate minɛ yarɔ denba de b'a den jate minɛ a y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ka ladala ko minnu bɛ kɛ musow fan fɛ kalo o kalo o kɔni o tɛmɛ bɛɛ sunkurunin in kan o de kɛlen a ye dennin a y'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ nka o bɛɛ ne ta dennin kɔni ma se ka den fa fɔ a ɲɛna Isu Muktar Ba Traoré nka u yɛrɛ sigida la an balimamuso dɔ bɛ yen n'o ye finitigilaka ye ale ye polisi ye donc ale de filɛ nin ye ni ka sunkurunin gɛrɛ a la ni ka a papa yaasa a bɛ se ka den fa dɔn cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré den papalen den kɔni m'a bila dagirinda la dɛ a ko ale fa ye nin nɔ don n'o ye Burama Samake o kɛlen an balimamuso in ale fana ma a bila dagirinda la ale filɛ nin ye ni ka weleweleda bila Kati yɛrɛ commissariat du premier arrondissement ma yaasa u ka se ka na nin ko in sɛgɛsɛgɛ cogoya min na o de kɛlen Isu Muktar Ba brigade de recherche min bɛ o nana ni ka na tɛgɛ kɛ Burama Samake la Burama Samake a yɛrɛ bangena san 1977 wagati ninnu na Isu Muktar Ba Traoré a yɛrɛ ye manœuvre di a Isu Muktar Ba Traoré tɛgɛ kɛlen Burama in na ni a taara an ka finitigilakaw ɲɛkɔrɔ a mi i cɛ a ka fɔlen na dɛ a ko ale de nɔ don ko k'a sabu kɛ ko ale ye a muso ye ko dɔw fɛnɛ la muso fɛnɛ kun kɛn bɛ kulonkɛla ye minɛ ale ye muso lasigi k'a fɔ na ko karima masina I bɛ nin ko mun na n b'a fɛ I ka a dabila o n'a ta o ta muso kɔni ma o dabila muso y'i ta kɛ sanga a n'a ka waati a fɛnɛ bɛ kulonkɛla cɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛlen Samakekɛ fɛnɛ ko I y'i kale muso ye k'ale kɔni na I ta sara muso la wa k'a b'a ta sara muso la ni jumɛn fɛnɛ muso yɛrɛ woloden a y'a fɔ cogoya min na a dun y'a kɛ ten dɛ denmusonin yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na don dɔ su fɛ sa cɛkɔrɔba jugu in a nana ni ka na ale lawuli ni ka binkani wale ta k'ale sɛgɛrɛ kabi o de kɛra sa a kɛra laada ye sanga a n'a ka waati a kɔni bɛ o ka mugunya fo o ma ɲɛ Isu Muktar Ba Traoré o kɔni wololen filɛ nin ye nin ko in na o kɛlen cɛ in yɛrɛ minɛlen ni ka jɔ faamaw ɲɛkɔrɔ a ko k'ale ko nimisa kisɛ kelen t'ale la ko k'a sabu kɛ ko ale ye fɛn in fɔ a y'a fɔ muso in ɲɛna k'a fɔ ko karisa ni m'i sigi I sigiyɔrɔ la komi e kɔni bɔlen don I ni kɛnɛmacɛw bɛ kulonkɛ la ne kɔni na fɛɛrɛ kɛ ni ka n ta sara e la ni sunkurunin in ye an bɛ wagati min na ko saladi in na a kɔni bɛ faamaw ka bolo kan u bɛ ka a ko tɔw ɲɛɲini dugu fɛnɛ falen don e ma se ka diɲɛ don nin kun ko de b'ale kɔnɔ ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la I bɛ ko kura dɔ b'i kulo la ɲɔnɛ dugu falen don ne ma ɲɛ k'i b'i ta sara I muso la I ta sara a la yɔrɔ wɛrɛ nka a yɛrɛ woloden kabako don n'an bɔra yen nɔ Musa an bɛ taa Kayi ko jɔnya dugu jɛ mɛ ŋɔ tugun ko jaja k'a su ma ko fɔlɔ yɛrɛ jɔnya yɛrɛ dugu a su kun ma ko fɔlɔ Isu Muktar Ba Traoré an b'a ye k'a fɔ ko kuma caman nin kuma in bɛ fɔ k'a fɔ ko halisa an ka sigida dɔw bɛ jɔnya kɔni ale bɛ yen halisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la I b'a fɔ Kayi mara la Adama Dawo nin y'ale ka bolonɔ min n'a bɛ cikan kɔnɔna la a ko nin kɔni ye ko ye ko min ni a bɛ ka kɛ Kayi Isu Muktar Ba Traoré nka seere mun yɛrɛ b'u bolo o seere in yɛrɛ fɛnɛ de kɛra mɔgɔ ye bingali wale taara ka mɔgɔ min sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isu Muktar Ba Traoré n'o ye Funɛ Sisoko ye Funɛ Sisoko a ko ale kɔni gɛnna ka bɔ a ka dugu la de k'a sabu kɛ ko ale ye jɔn ye Isu Muktar Ba Traoré ko k'a sɔrɔ olu ni hɔrɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan Isu Muktar Ba Traoré ni ka misiri jɔ Isu Muktar Ba Traoré ni ka château d'eau jɔ yaasa u bɛɛ bɛ se k'u mago ɲɛnabɔ cogoya min na nka Isu Muktar Ba Traoré a ko olu ka dugu kɔnɔna wa k'i kɛra jɔn ye wa e tɛ don misiri kɔnɔna la ayi dɛ wa I ye wari min yɛrɛ bɔ ka ni o ye jita yɔrɔ ye château I tɛ se ka ji fɛnɛ ta o la k'a sabu kɛ I ka jɔnya sababu ye Isu Muktar Ba Traoré a ko ale kɔni de ye I ban nin ko ninnu ma k'a sabu kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko diinɛ kɔni na an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Isu Muktar Ba Traoré de kɛlen ale san ka bali ka gɛn ten ka bɔ a ka dugu la ani a musow Isu Muktar Ba Traoré ani a denw
a ko n'i ye dugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni kɔɲɔ kɛra dugu in na sisan i b'a sɔrɔ jɔn 2 de bɛ da kɔɲɔmuso kan ani kɔɲɔkɛ yɛrɛ cousin a bɛ don kɔɲɔso kelen kɔnɔ koyi hɔntɛrɛ ko hali sa ko in bɛ kɛ olu ka dugu la Isu Mukutari Ba Tarawele aw bɛɛ de bɛ don kɔɲɔso kelen in kɔnɔna la n'aw donna kɔɲɔso kelen in kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɔmɔ kɔni nakun ye dɔn ko ye kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso olu kɔni b'a tila ɲɔgɔn dɔn na yɔrɔ min na ko ani cousin ka marifa kɛ taw k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko sisan kɔni alhamdulilahi rabil alamin kɔɲɔmuso kɔni a furula a sɛbɛkɔrɔ furu la Isu Mukutari Ba Tarawele ni o kɛra olu ye minnu bɛ o kɔrɔ jɔn cɛman kelen ni musoman kelen olu de fana bɛ taa hali n'o kɛra dugutilama yiri olu bɛ taa ni ka taa fɛɛrɛ kɛ ka somɔgɔw labɔ a kalama k'a fɔ ko sisan kɔni aw denmuso jɛnɛ ala ka kan ani Isufu ka furu siri la ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o kɛra ko kelen ye sisan Isu Mukutari Ba Tarawele a ko ale de bannen filɛ nin ko in ma k'a sabu kɛ ale kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin ye ko cɛjuguba ye k'a fɔ ko kɔɲɔso kɔnɔna la aw de ka taa aw sigi mɔgɔ hakilinaw tɛ kelen ye ka taa kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ lajɛ u ka tɛgɛrɛ ɲɛnajɛ la an ka ko o seereya ye k'ale kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la ale tɛna se ka nin kɛ o de kɛra sababu ye Isu Mukutari Ba Tarawele u y'ale gɛn ni ka bɔ dugu kɔnɔna la a ko nka ale bɛ weleweleda mun kɛ ale kɔni labɛnnen don ka ɲagaliki sɛbɛnna don ni mɔgɔ ninnu kama mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ni k'ale gɛn ka bɔ a sigida la Isu Mukutari Ba Tarawele ko k'a sababu kɛ ni an seginna kɔfɛ fɔlɔ la an ka mɔgɔw tun b'a kɛ a caman bɛ yen u tun tɛ diinɛ ko kalama sariya min yɛrɛ tun bɛ jamana kɔnɔ k'u t'o kalama ko ale kɔni bɛ weleweledakan de kɛ n'o ye Funɛ Sisoko ye ale bɛ weleweledakan de kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ olu la a ko Isu Mukutari Ba Tarawele hali kɔsani na février kalo la ale muso fatuli kɛlen u ka su muso taara de k'a bɛ taa janaja la dugulamɔgɔ bɛ y'a gɛn tilekan diri fɛ awɔ k'a sabu kɛ ko ale mun ye cɛ ye ni ale banna nin ko in ma wa ale ka banni fana dama tɛ olu fana tilala ka association dɔ sigi association mun bɛ a yira k'a fɔ ko u ni dugulamɔgɔ tɔ bɛɛ ye kelen olu m'a fɔ k'u bɛ kɛ alimami ye u m'a fɔ k'u bɛ kɛ dugutigi ye u kɔni ko k'u to u danbe la i n'a fɔ fɔlɔ tun bɛ mun kɛ u tɛ sɔn olu ka nin diɲɛlatigɛ fɛn foyi kɛ u tɛ don misiri kɔnɔ Isu Mukutari Ba Tarawele u tɛ se ka maga foroba fɛn foyi la hali u ka foro u yɛrɛ ka sɛnɛkɛ foro u tɛ se k'o sɛnɛ olu ni si man ka dugu kɔnɔna la a ko o de kama association in sigira n'ale yɛrɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye association in yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kabi o de kɛra ale kɛlen n'u ka mangoya sɔrɔ dugu in kɔnɔna la kosɛbɛ nka ale kɔni bɛ ka wuli k'i jɔ de Isu Mukutari Ba Tarawele ni ka ɲagili sɛbɛn don k'a sabu kɛ jamana yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen o kuma k'a bɛ nin weleweledakan in di jamana marabagaw ma k'u k'a lajɛ n'u k'u hakili to u yɛrɛ la ka segin ka taa Kayi kɛrɛfɛ dugu ninnu caman na ne ka taa nin ko ninnu lajɛ i bonya b'a la Adama Dawu ale ka bolonɔ don k'a daw cɛ ko in dama tɛmɛna dɛ a bɛ kɛ cogo di donc Musafa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Buguni o ka kɛ ko fiyentɔ famille dɔ cɛ ni muso k'u bɔnɛna u ni na dɛ kosɛbɛ kɛ k'a kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele mɛnɛnka ko la ani n tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ o bɛ yen nin y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min na y'a bɔ indépendant kɔnɔna la a ko an ka taa Buguni n'an taara Buguni nin kɔni kɛra banbawale mun taara ni ka an balima ala ye filɛli duga minnu la ni ka bɔ ka bin kɛ u ka Isu Mukutari Ba Tarawele fo ka u bɔnɛ u ne la a ko an ka taa commissariat de police de Buguni commissaire divisionnaire Ibrahima Kone ale kɔni de filɛ nin ye ni ka tɛgɛ da ni maa ninnu ka Isu Mukutari Ba Tarawele k'a sabu kɛ nin maa ninnu kun ye maaw ye maa minnu n'u ka baara kun ye ka buru adamadenw yɛrɛ bɔnɛ u ne la alamisa don mɛ kalo tile 19 tɛmɛlen nin kun ye bolisɔnnaba ye awɔ ni a tɔgɔ ko MD MD ale ni a ka banbaci kulu ni kamalen dɔ b'u la o yɛrɛ tɔgɔ SS Isu Mukutari Ba Tarawele ninnu de filɛ nin ye ni ka kɛ sababu ye ka maa dɔ bɔnɛ a nin na maa minnu ni ala yɛrɛ kun ye yelen nɔrɔ duga u ka filɛli la Isu Mukutari Ba Tarawele u ko u b'a kɛ cogo di SS ale de bɛ yaala dugu kɔnɔna la ni ka a fɔ banabagatɔw ɲɛna k'a fɔ ko karamɔgɔ kɔni b'ale bolo ko n'o kɔni magari i ɲɛ la i mana kɛ maa fasuguya k'i ɲɛ bɛ yɛlɛ
a bɛ maaw nɛgɛ ten tɔ de ni ka taa u di a ka nin cɛ in ma n'o ye MD o tuma n'o kɛra a taali nin cɛkɔrɔba in di MD ma Isufu Mukutari Ba Tarawele MD kɔni ye fura bɔ ni maa ko k'a b'i ka bana furakɛ n'o ye fura min bɔ ka d'i ma i tɛna n'o minɛ a kɔni ye puduru de bɔ sa k'a di o ni cɛkɔrɔba in ma ko o ko kɛ a ɲɛ la cɛkɔrɔba kɔni kɛlen k'a ɲɛ ko ni puduru in ye Isufu Mukutari Ba Tarawele o de kɛra ko ye komi ni a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ a dimi da yɛrɛ nana bonya fo a ma ɲɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ y'i kule bɔ cɛkɔrɔba olu fila dɔrɔn de bɛ ale n'a muso fila si tɛ yeli kɛ cɛkɔrɔba kɛlen ka kule bɔ Isufu Mukutari Ba Tarawele furumuso de ko k'a bɛna dɛmɛ don cɛkɔrɔba ma sisan u y'u fila bɛɛ minɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele ni ka u bɔnɛ u nin na ka tila ka u jeliw bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ u la Isufu Mukutari Ba Tarawele wa ni kɔɲɔ in kɛlen fo tile 3 de kɔfɛ ninnu fure taara ye Isufu Mukutari Ba Tarawele o kuma fure yeli n'u ye wele bila monsieur le maire ma monsieur le maire ale fana ye wele bila commissaire ma olu ka na ni ka na u ka enquête dayɛlɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele o de hukumu kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba Tarawele arabado février mai kalo tile 25 tɛgɛ dalen filɛ ni maa in kan n'o ye MD ale ni a ka a dɛmɛbaga n'o SS ye u fila bɛ kɔni an bɛ wagati min na ko sisan Isufu Mukutari Ba Tarawele u filɛ nin ye Buguni lakanabaw bolo nka cɛkɔrɔba kɔni n'o ye Lasana Koyita ye ale n'a furumuso Isufu Mukutari Ba Tarawele olu kɔni kɛra Ala ma hinɛ n'a ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ sa ya Rabi ma ko Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ suma o bɛ yen ni pana ni ko ale ka bulon dɔ bila muso i b'a dɔn ni ko dɔ bɛ yen n'olu ma segin kɔfɛ ni juguya ka fɔ sugu tɛ dabila Mali kɔnɔ o ye b'a dɔn ni mun minɛ n'i ye mɔgɔ faga k'i minɛ dɔrɔn k'i tiri bɛɛ ɲɛna a banna k'a i bɔ télé la a banna dɛ a banna o kelen mana kɛ sisan k'o kelen k'o fila kɛ sisan nɔ c'est à dire n bɛ se ka kɛ cogo di o fila ka jan Isufu Mukutari Ba Tarawele n'o kelen yɛrɛ ɲuman kɛra a fɔ n y'a f'i ye n'i ye mɔgɔ faga k'i jɔ k'i tire a vie i ye tɛ siri i ye wale ɲɛna ka marifa jɔ la ka bɛɛ wele k'a an ka n'an jɔ k'i bɛɛ ka n'i jɔ o la maa min b'a la e n'a dabila o an bɔ yen nɔ an bɛ taa le très respecté l'éclairé le sage Imam Mamadou Diko nin bɛɛ y'a mankutukan ye n ka cɛ a ma daminɛ ne la koyi a ma daminɛ ne la dɛ ne y'i ta fara a kan i bɛ fara olu mɔgɔw kan dɛ Mamadou Diko bɔra ka kuma forum dɔ senfɛ donc k'a bɔra k'a fɔ autorité mɔgɔw ma k'olu ye arrogant ye communauté internationale k'olu ye orgueilleux ye ne k'olu kɔrɔ ye jumɛn ye Isufu Mukutari Ba Tarawele Amara Mayiga nin ye ale ka bolonɔ ye bolonɔ min ni an y'a bɔ a point com kɔnɔna la Isufu Mukutari Ba Tarawele a ko n'an ye nin ko in ta k'a lajɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele forum dɔ de bɛ to ka kɛ an fɛ yan a tako 22 la Isufu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka cɛkɔrɔba Imam Mamadou Diko a kɔni a bɔra k'a ka dusumakasa yira k'a yira k'a fɔ ko kabila wali ale y'a fɔ k'a fɔ ko an ka nin camancɛ fanga maa ninnu kɔni tɛ ale ka fɛlamaa ye Isufu Mukutari Ba Tarawele a ko an ka camancɛ fanga maaw olu jamanen don communauté internationale mɔgɔw olu fana jamanen don Isufu Mukutari Ba Tarawele ko mais ko nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ bɛ bi anw de fasodenw kan ko ninnu si ka ko ma tunu a ko Isufu Mukutari Ba Tarawele n'i y'a ta k'a lajɛ Isufu Mukutari Ba Tarawele a ko ɲinanta in yɛrɛ kun bɛ hukumu min kɔnɔna la o ye muso ani lakana bɛ se ka sabati farafina jamana yɛrɛ kan cogoya min na a ko ale bɛna o ɲininkali le tɛngu o musow ni lakana bɛ se ka sabati ko o kuma yɛrɛ bɛ bɔ min ka fɔ an filɛ ni fasoba Mali kɔnɔ wagati min na ko hali n'a ma ɲɛ anw malidenw anw yɛrɛ kɛɲɛnen don an yɛrɛ kɔrɔ o ye kelen Isufu Mukutari Ba Tarawele wa anw yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o tɛ anw yɛrɛ bolo Isufu Mukutari Ba Tarawele ko o de hukumu kɔnɔna la ale kɔni bɛ ye nin fɔ sanga a n'a ka waati a ko wa ale bɛ kuma in fɔ dɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni ale bɔra yen ale ka tila ne ka wele ka a ɲininka a dalakan na k'a sabu kɛ ale kɔni fɛ ko tɛ
jamana marabaga minnu filɛ nin ye an ɲɛkɔrɔ yan Isu Mukutari Ba Tarawele a ko ko olu kɔni tɛ maaw ye maa kan ka danaya da maa minnu kan a ko hali n'an ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a ko kɔni k'a bɛɛ ka wusa ni o ye Isu Mukutari Isu Mukutari Ba Tarawele ko k'a sababu kɛ ko n'i ye ko ye nin ko in na ko a bɛɛ lajɛlen de ye ale ka ko ye Isu Mukutari Ba Tarawele a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ mun ɲini an ka jamana marabagaw fɛ o y'a ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka segin kɔ cogoya min na i n'a fɔ olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ ni hali n'a ma ɲɛ kɛlɛ in ka di maliden ni y'an sigi sigiyɔrɔma 100 o 100 i b'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ marabagaw bɛ ka ko minnu kɛ sisan a ka di mɔgɔ 90 bunyango ye nka ko mana kɛ cogo cogo a tɛ se ka diya bɛɛ ye ko nka o n'a ta o ta ale kɔni ka jateminɛ la ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ko foyi de tɛ ka bouger an fɛ yan politiki mɔgɔw olu tɛ se k'u da sago fɔ Isu Mukutari Ba Tarawele nin ko in bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛlen don ko ale yɛrɛ ma nafa foyi ye nin ko in na o kuma ale kɔni ko ale bɛ nin fɔ Asimi Goyita ɲɛna Isu Mukutari Ba Tarawele ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a filɛ nin ko minnu na a ka nin ko in bɛɛ bi ye k'a to yen ani jamana an ka kɔkanna jamanaw bɛ se ka bɛn cogoya min na yaasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni tɛna se ka kuma caman fɔ nin na ka sabu kɛ a fɔra a sɛbɛnna ka dan yɔrɔ min na an t'an ta dan yen n'o tɛ a ko man nɔgɔn dɛ ko caman ko dɔw bɛ yen olu tɛmɛna bɛɛ ɲɛna ko dɔw bɛ yen olu kɛra bɛɛ ɲɛna bon nin tɛ ziiri ye bilen ko a bɛ se ka da ko an yɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ a la Musafu tiɲɛ tɛ n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna ne ko jamana in ye wagati joli kɛ politiki mɔgɔw bolo an bɛ dingɛ kɔnɔ koyi ninnu naani san cɛ u ye baara mun kɛ c'est à dire que fo n'i kɛra c'est-à-dire n'i tɛ fɛ k'a ye quoi i b'a fɔ de k'a fɔ k'a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan ou bien n'i tɛ k'i ka na sɔrɔ i b'a kuma caya e bɛ k'i munumunu yɔrɔ min nɔfɛ o tɛ o n'i t'a fɛ k'a ye tɛ dɛ i y'a ye dɛ mais n'i tɛ k'i ka na sɔrɔ n'i tɛ k'i ka na sɔrɔ dɔrɔn kuma bɛ caya i ka kuma bɛ caya k'a sababu kɛ ni an yɛrɛ ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ mɔgɔ caman bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la fo mɔgɔ k'a dɔn i b'a dɔn Isu Mukutari Ba Tarawele an yɛrɛ de sɛgɛnna ka sababu kɛ mɔgɔ caman bɛ a bɛ jouer ni maliyɛnw yɛrɛ hakilina de ye maliyɛn ta ye maliko kɛlɛ de mɔgɔ ko kɛlɛ tɛ dɛ n kelen bɛ se ka mɔgɔ 1000 bɔ o b'a sɔrɔ a tiɲɛnen de don mais n'a ɲɛlen don i kelen tɛ se ka mɔgɔ 2 fara i yɛrɛ kan k'a kɛ a ka bɔ kɛ a ka lajɛ fo o de ka se ka dɔn sisan ka walasa an bɛ se ka ko ninnu fara ɲɔgɔn kan cogoya min na k'u dɔn k'a fɔ ko maliko tɛ Isu Mukutari Ba ko mɔgɔ ko tɛ maliko de don n'o tɛ an kɔni bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛ cogoya min na ko sisan Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛ bɛn nka bɛɛ fana jɔ i ta ye dɛ i ka n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n'o yɔrɔ datugura i bɛ kɛlɛ wuli dɛ Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa farafinna ka donba kɛrɛnkɛrɛnnen o tun ye araba tɛmɛnen kosɛbɛ kɛ ko an ka politisiyɛn dɔw bɔra ka kuma ani société civile ɲangini min binnen Mali kan Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra don ye don min ni o kun ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka don ye Isu Mukutari Ba Tarawele nka mun ye dabali ban nin ko in yɛrɛ la ni fasiri o tɛ fasiri kɔnɔna la nka an y'u ye an ka bɔlɔlɔw kɔnɔna la n'i ye Afrique du Sud yɛrɛ ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele u kɔni ka olu dakuruya kelen de tun b'u da wa an ka Asimi Goyita de tun tɔgɔ sɛbɛnnen don ka pangaru caman kan u bɛ k'a fɔ ko Asimi Goyita i ni ce i ni baraji i bɛ ka kɛlɛ mun daminɛ an bɛɛ lajɛlen bi kɔ a la ne ye n sigi ka nin lajɛ ne ko a bɔnnaw a bilennaw a mun bɛ se olu ma Mali Afrique du Sud ka jan dɛ mais k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi bɛ ka kɛlɛ mun daminɛ nin ye Mali dɔrɔn nin yɔrɔ tɛ farafinna bɛɛ kɛlen don k'i yɛrɛ y'a la mais n'i y'o jateminɛ k'a fɔ ko an maliyɛn dɔw yɛrɛ bɛ yan anw kɛlen don k'o de kɛ lagosi fɛ k'an ban k'u fɔ jangata a karamɔgɔlamaw a karamɔgɔlamaw ayiwa bisimila karamɔgɔ ko min b'a la mais tiɲɛ de don kana Azizu da yanu kale i kan dɛ
Eso Mukhtar Ba Traoré a ko ko an ka ta ka a lajɛ Eso Mukhtar Ba Traoré nin kɔni kɛra don ye don min ni farafina bɛɛ bɔra ka a ma kɛ ni ɲɛnajɛ ye dɛ farafina bɛɛ bɔra nin don k'i hami yira k'a fɔ ko cɛ ni Ala ka kan ten ko farajɛw k'a dɔn k'a fɔ ko an fɛnɛ ye maa de ye ni de bɛ an na Eso Mukhtar Ba Traoré de bɛ nin fɔ an ka kuma la kuma caman ko fo nanzaraw kan ka fɛn dɔ de faamu k'a fɔ ko bi yɛlɛma kɛra olu tɛ yɔrɔ si kan tɛ yɔrɔ min na u tɛ ka diɲɛ kalan si kɛ k'anw tɛ ka mun kɛ an b'u dan kalan siraw kan Eso Mukhtar Ba Traoré u ye anw bɛnbaw de minɛ k'u don jɔlɔkɔ la nka u ma anw minɛ dɛ u ni anw bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen de bɛ adamadenya taasira la donc f'u k'a essayer ka ko dɔw falen yaasa an n'u bɛ se ka bɛn kɛnɛ kelen kan sinon an n'u tɛ sigi fan si an ni tubabu an y'u ka kanw kalan mais an n'u tɛ sigi fan si k'u bɛ se k'u k'a da to an na f'u k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw fana kuma sera Eso Mukhtar Ba Traoré o hukumu kɔnɔna la Musa Mara n'i b'ale dɔn n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ale kɔni bɔra ka kuma ta Eso Mukhtar Ba Traoré a ko ale kɔni bɛ mun ɲini farafinw fɛ farafin jamanaw fɛ Eso Mukhtar Ba Traoré ko a ka kan ko farafin jamana ka kɛ i yɛrɛ ye ten sa Eso Mukhtar Ba Traoré ko an bɛɛ lajɛlen de kan ka baara kɛ farafinna bɛɛ yaasa farafinna bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye a ko kana dan ten tɔ an bɔra an kumana dɛ mais ni farafinna bɛɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan Eso Mukhtar Ba Traoré a mana kɛ cogo o cogo bɔ sera ko o n'a sɔrɔ a la Musa Mara ale kɔni y'o fɔ Musa Mara ale tɛmɛlen ka bɔ yen Marema Cha Jara n'ale adema PSJ président ale fɛnɛ bɔra ni ka kuma Eso Mukhtar Ba Traoré a ko ale fɛnɛ bɛ nin ta ka nin lajɛ k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min ni an bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka an jɔ halisa Eso Mukhtar Ba Traoré yaasa jamana in bɛ se ka farafinna bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na a ko n'i y'olu ka parti ta k'a lajɛ Eso Mukhtar Ba Traoré k'olu ka parti n'i y'a ye olu y'a parti in yɛrɛ kurumu kari mais kalo 25 san 2019 kelen wagati Eso Mukhtar Ba Traoré ko ani a koɲɛw de don Eso Mukhtar Ba Traoré ale tɛmɛlen kɔ ka bɔ Useni Amiyo Gindo di Pulo Pulo dɔn wa kodɔn Pulo ale fɛnɛ ye kuma ta k'a lajɛ Eso Mukhtar Ba Traoré ale ko nin bɛɛ lajɛlen ale fɛnɛ seginna ninnu ka kuma kan a ko farafinna bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan Eso Mukhtar Ba Traoré yaasa nin bɛ kɛ ko ye ko min ni an bɛɛ ka an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an ka kɛ kelen ye Eso Mukhtar Ba Traoré kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ Eso Mukhtar Ba Traoré n'i y'an ka farafinna yɛrɛ jateminɛ Eso Mukhtar Ba Traoré an ka i n'a fɔ ne bɔra k'a f'i ye kuma min na cogoya min na diɲɛ fan si tɛ yen ko farafin tɛ yɔrɔ min na diɲɛ fan si tɛ yen ko place ba dɔ tɛ yen ko farafin kɛlen don ko ka mun occuper Eso Mukhtar Ba Traoré a ko hali n'i ye CEDEAO ni UEMOA ka nin ko ninnu ta k'u lajɛ Eso Mukhtar Ba Traoré u ni Mali kɔni kan ka se ka bɛn fɛn kelen ma yaasa an bɛɛ lajɛlen hamina ye mun ye Eso Mukhtar Ba o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na a ko ɲɔgɔn fo farafinw k'a dɔn ka farafinya segin u yɛrɛ ma Eso Mukhtar Ba Traoré k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kuma sera sa Jigiba Keyita n'a ye PRP secrétaire général ye parrainant ale fɛnɛ bɔra ka kuma Eso Mukhtar Ba Traoré a ko ale kɔni bɛ mun fɔ kɔni ye k'a fɔ ko an ka jamana ninnu ta an bolo la yɛrɛ Eso Mukhtar Ba Traoré ko ka a sabu kɛ ko wɛrɛ tɛ a la mais ko ale bɛ mun ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u jija cogo bɛɛ la u ni an kɛrɛfɛ jamanaw ka se ka bɛn fɔ la Eso Mukhtar Ba Traoré yaasa ɲagali mun talen don ni ka an sɛgɛrɛ Eso Mukhtar Ba Traoré o bɛ se ka wuli cogoya min na a ko wa o wulili tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɛ o bɛ an yɛrɛ de bolo hali sisan ni Mali sɔnna o bɛ wuli o ni kun ye ninnu ka kumaw ye u sera ka kuma minnu fɔ Eso Mukhtar Ba Traoré i bonya b'a la Musa fɔ an b'a fɔ ko Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ya rabi an bɛ taa Senegal n'an ka def man frek ana wa kiriki sali y'a fɔ yen a bɔra ŋunu maintenant an bɛ taa Dakar Eso Mukhtar Ba Traoré i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na a kɛra u ka lapitaniso min n'o ye TV1 ye Eso Mukhtar Ba Traoré ale yɛrɛ ni Dakar cɛ a bɛ taa kilomɛtiri 100 boyanko la Eso Mukhtar Ba Traoré nin kɔni kɛra sababu min ni nin den ninnu fatura a kɛra hôpital min yɛrɛ la o ye hôpital Abdul Aziz Sy
Isu Muktar Ba Traoré nga uko ko nin ko ingani kera ko komi ni adusuma kasaya buyana kosobe Isu Muktar Ba dugula mɔgɔw kan nga wote kele jamana ɲɛmɔgɔ ama nin ko in bila dagiri dala koyi kwa ministre mun be no ɲɛsinin do kɛnɛyaso kɔnɛma Isu Muktar Ba Traoré Abdoulaye Diouf Sarr Isu Muktar Ba Traoré ama ɲɛ mun kɔ Isu Muktar Ba Traoré a ye o bɔ a nɔ la Isu Muktar Ba Traoré ni ka Kemes Ngon Jai Isu Muktar Ba Traoré ni ka o ye muso ye ko o bila a nɔ la ka tila ka a fɔ Isu Muktar Ba Traoré ko nin ko in kɔni a mana gɛlɛya cogo o cogo fo nin ko in ka ɲɛdɔn de k'a ɲɛɲini Isu Muktar Ba Traoré fɛn mun kɛra nin sababu ye wa ni fɛn mun kɛra sababu ye Isu Muktar Ba Traoré wa hali nin don in fɛnɛ maa minnu tun bɛ garde la n'o ye a dɔgɔtɔrɔ minnu tun bɛ garde la Isu Muktar Ba Traoré a ye ninnu tɛgɛ kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ne ye kulonkɛ fɛ ni tɛ kulonkɛ fɛ so to tan kelen ma o dango denmisɛnnin fitinin ninnu Isu Muktar Ba Traoré o kɔni a ko halisa a ko ma ban ka sababu kɛ fo nin ko in ka se ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sababu na ni nin ko in ye Isu Muktar Ba Traoré a sababu yɔrɔ ka se ka ye nka sani o cɛ ministre kɔni a ye o bolo bɔ baara la gali ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli tɔw o bɛna na bɔ a ko ninnu kan Isu Muktar Ba Traoré an kɔni bɛ duwawu de kɛ ya rabi ama ala ka hinɛ denmisɛnnin fitinin ninnu na rabi musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa tesit i delila ka se yan han e ne ye gɛlɛya jɛ tesit ma nɔgɔn dɛ e ne ye kelen wa n ko ne maliyɛn de k'a daminɛ Kayi fo Tesalit a Tesalit tɛ Mali da yan kɔnɔ sa ne bisera yɔrɔ min na ne bɛ k'o yɔrɔw de f'i ye ne ma f'i ko Mali dan don dɛ ne ko mun k'a daminɛ Kayi Kayi ville tɛ dɛ parce que aw ma kekun n'a fɔra i ko Kayi i b'a fɔ ko Kayi ville dama tɛ non non Kayi kɔni Jɔngaga Yɛlɛmani Tamagara Batama ni y'a ye n bɛ foyi ye moi je ne suis pas comme toi hein ne yalala ne bɛ jamana in dɔn ma ne de ma yala e kɔni tɛ e yalala yɔrɔ jumɛn kɔlɔn kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ kɛlen don star ye k'i bɛ ka bɔ télé la an bɛ taa tesit ko an ka faama mɔgɔw k'u gɛrɛlen don fasodenw na yen kosɛbɛ kosɛbɛ kɛ Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na hali n'a ma ɲɛ sanjikɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn k'a sababu kɛ an ka finitigiw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na nka dɔw kɔni kɛlen don k'a fɔ de ko an ka finitigi ninnu k'u tɛ ka foyi kɛ kɛlɛ bɛ misi kunkolo ko la da dugulan nɔfɛ tɔ Isu Muktar Ba Traoré ka yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw n'o ye faama Isu Muktar Ba Traoré u kɔni ta kɛ bɛɛ tare tabadaga kala ye k'a sababu kɛ u ka wuli ka jɔ Isu Muktar Ba Traoré kulonkɛ tɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Maliko l'opération Maliko Isu Muktar Ba Traoré colonel Famuke Kamara a kɔni wulila ni ka tesit ka taa an ka finitigilakaw lajɛ u ye baara minnu kɛ Isu Muktar Ba Traoré ani u ye dɛmɛ mun ta Isu Muktar Ba Traoré ni ka an ka anw jamanadenw an minnu sigilen don yen ni ka anw nisɔndiya Isu Muktar Ba Traoré k'a sababu kɛ i yɛrɛ bɔra k'a ye sisan dɔgɔkun jan tɛmɛlen G5 Sahel an kɔni an ye salamu aleykum di olu ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin an ma Isu Muktar Ba Traoré o de kɛlen an ka nin kolonɛli a kɔni wulila ni ka yaala kɛ Isu Muktar Ba Traoré yaasa k'a dɔn k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan Isu Muktar Ba Traoré an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen Isu Muktar Ba Traoré an ka ɲɛmaaw kɔni sanga a n'a ka waati u bɛ wuli ni ka tu u ɲɛ jɔ u la ladilikan minnu kan ka di u ma Isu Muktar Ba Traoré bɛ d'u ma wa n'u bɔra Isu Muktar Ba Traoré u bɛ tila ka anw yɛrɛ sigibagaw n'o ye population civile Isu Muktar Ba Traoré u bɛ yaala an ni ɲɔgɔn cɛ ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ko minnu bɛ se ka dɔn Isu Muktar Ba Traoré yaasa hali furukufuruku minnu bɛ yen olu bɛɛ bɛ se ka ban cogoya jumɛn Isu Muktar Ba Traoré ka tila ka kɛ sababu ye sababu min fo an minnu bɛ yen an bɛ se ka danaya yɛrɛ sɔrɔ an ka finitigilakaw la o de tagama in kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré n'a a sera tesit a kɔni ye bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn wa Isu Muktar Ba Traoré an ka finitigilakaw u ma da o kelen ma u tilala ni ka fura i bɛ fura dɔn
fura médicament tɛ wa voilà Isu Muktar Ba Traoré an ka finitigilakaw u filɛ nin ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'o tila banabagatɔw ni ɲɔgɔn cɛ Isu Muktar Ba Traoré nka Tesali jamana mɔgɔ minnu bɛ yen Isu Muktar Ba Traoré u yɛrɛ bɔra k'a yira an ka finitigilakaw la k'a fɔ ko n'u sera ko hali ka dɛmɛ wɛrɛ di maa minnu ni olu bɔlen don n'a bɛ f'u ma ko les déplacés minnu siranna kɛlɛ ɲɛ Isu Muktar Ba Traoré n'u yɛrɛ ɲini ko o bɛ sɔn ka diya u ye kosɔbɛ Mohamed El Balkoun ale kɔni ye nin ko in sɛbɛkɔrɔ fɔ an ka mɔgɔw ye Isu Muktar Ba Traoré nka u kɔni ko k'u bɛ an ka finitigilakaw fo ni u sɛbɛkɔrɔ fo u y'a dɔn k'a fɔ ko sisan jɔnko Ala olu kɔni bɛ se ka da ka sunɔgɔ u bɛ se ka u jigi da u ka kɛlɛkɛcɛw kan k'a fɔ ko a mana gɛlɛya cogo o cogo u na bɔ ni bɔsura ye nin y'an denkɛnin ka bolonɔ ye n'o ye Sidiki Dambele i bonya b'a la. A taa fɔ i tɔntɔn musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa an ka ɔkɔlisow la ko an ka ɔkɔliden mansaw y'u jɔyɔrɔ bila ka boli pewu Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na Bintu Nampo nin y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min an y'a bɔ alternance kɔnɔna la a ko Mali kalanko in bɛ cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré a ko a ka kan sa an ka ɲɔgɔn ɲininka a kɛcogoya la k'a sabu kɛ an denmansaw yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré anw yɛrɛ filɛ nin ye nka an sama ka bɔ an denw tigiya kɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen ta ni ka a da école-maîtres kun a ko Isu Muktar Ba Traoré ni du y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ la an ka kalan kun bɛ cogoya min na ani bi ta in kun bɛ cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré a ko a ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ko Isu Muktar Ba Traoré an k'a lajɛ k'a fɔ ko an ka denmisɛnninw hali u ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan somɔgɔ caman bɛ yen mun bɛ kɛ sababu ye ka i den yɛrɛ a to i den ma u ka ɲɔgɔn da ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ i t'a a kalama k'a sababu kɛ ka san daminɛ fo kalo 9 Isu Muktar Ba Traoré e kɔni ɲɛ tɛ i den ka kaye la e den bɛ taa ekɔli la e t'o dɔn e den tɛ taa ekɔli la e t'o dɔn e kɔni b'a kɛ ni a fɔra ko ɲɔgɔn da tɔ tora dɔgɔkun kelen ye o y'a sɔrɔ e ye kɛnɛma bɔli tigɛ i den na pewu e ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ tigɛ i den na ka pression ta ka da a kan finalement e yɛrɛ bolo k'a fɔ ko a bɛ ka kalan min kɛ o y'a sɔrɔ a tɛ k'o kɛ a ko n'an y'a ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré fɔlɔ denmansaw ni école karamɔgɔw de tun bɛ jɛ ni ka denw ladon ɲɔgɔn fɛ école karamɔgɔw ta tun ye écoliso kɔnɔna ye Isu Muktar Ba Traoré denmansaw ta tun ye so kɔnɔna ye k'a bɛ sababu kɛ depuis kalan bɛ ta wagati min na Isu Muktar Ba Traoré u bɛ denmisɛnninw ka kow bɛɛ la jate minɛ a ko Isu Muktar Ba Traoré fɔlɔ bugɔli tun bɛ kalan na i tun bɛ bugɔ anw yɛrɛ mɛnna kalan na an t'a dɔn k'a fɔ ko hali seconde cycle la i tɛ bugɔ an y'an ka seconde cycle bɛɛ kɛ an bɛ dasi kosɛbɛ kɛ i ni fɛn dɔ i bɔrɔ an yɛrɛ tun t'o kalama k'a fɔ ko bugɔli bɔra ekɔli la Isu Muktar Ba Traoré a ko kabi o bugɔli de taara k'o bɔ ekɔli la o kɔni kɛra sababu ye Isu Muktar Ba Traoré ni kalanko tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ k'a sababu kɛ denmansaw bɛ Isu Muktar Ba Traoré bolo tɛ se ka da u den kan a ko wa n'i tilala k'a ta k'a lajɛ ko ekɔli bɛ bilali min kɛ a kolo damadamanin kɔnɔna la denmansa caman bɛ yen olu bɛ degun u bɛ kɔrɔtɔ ekɔli ka taa yaasa u ka t'u den bila yen o le k'a ka kɛ kalankɛyɔrɔ ye dɔw ta kelen don dagabɔdala ye yɔrɔ de ye i kɔni n'u taara den kɔni bila kalanyɔrɔ la sa ni kalan ma bila u ɲɛci foyi tɛ den na wa Isu Muktar Ba ni examen de sera sa olu bɛ wuli ka kurutu kɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ yaasa u denw bɛ se ka passer cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko niveau tɛ u la a ko n'an y'a ta k'a lajɛ Isu Muktar Ba Traoré ni an bɛɛ lajɛlen seginna an segicogo kɔrɔ la denmansaw yɛrɛ ka segin u cogo la k'a fɔ fɔlɔ an denw tun bɛ mara cogoya min na kalan na an b'a fɛ an denw ka mara o cogo la ten ko n'o kɛra Isu Muktar Ba Traoré a ka ca Ala fɛ kalan in bɛ segin a nɔ la nka denmansaw yɛrɛ de ko an denw tɛ bugɔ u tɛ nɛni u tɛ kɔrɔfɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ école maître fɛn fɛn n'i y'i farati denmisɛnnin bugɔ ma sisan Isu Muktar Ba Traoré k'i bɛ i yɛrɛ ye prévenu na o de kɛlen don sama fu ye a ko o tuma an bɛɛ lajɛlen an ka a ta k'a lajɛ ni bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ bin faga a ka ca Ala fɛ bin a tɛna na se foro la kosɛbɛ a ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɔ bɛ école karamɔgɔw la nka belebele an ka bi denbaya ka denmisɛnninw ka kalanko la anw denmansaw yɛrɛ sen b'a la Bintu Nampo nin tun y'ale ka bolonɔ ye an ye mun bɔ alternance kɔnɔ taa Nampo an bɛ bɔ yen nɔ an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ ko CHAN 2023 ko Mali ni Cap Vert ni Sierra Leone mɔgɔ mana ɲɔgɔn dasi o la Mali n'u bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn kosɛbɛ kɛ i bɛ CHAN dɔn wa n bɛ CHAN dɔ kɛ CHAN ye
Coupe d'Afrique modèle dɔ don nka an ka mɔgɔ minnu bɛ bi an ka jamanaw kɔnɔ ne ma ɲɛci yɛrɛ ala ɲɛti b'a la dɛ ɲɛci jumɛn b'a la e t'a jate minɛ anw ka dolancilaw la i y'a minnu bɛ jouer i y'u jɔn ye an ka équipe la Musafu Mali ballon ye business ye dɛ o kuma bila hali ni Mali ma nin kɛ n'o tɛ an kɔni t'a ye a mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ se ballon tan na hali an ye dolanci ye nanzara minnu na i kɔni ka faso kɔnɔna la e ye meilleur joueur ye championnat kɔnɔna la e ye meilleur buteur ye championnat kɔnɔna la e bɛ jouer équipe nationale fɛ o de tɛ anw fɛ yan i b'a ye anw ka dolancila bɛɛ an bɛɛ ye maliyɛnw ye c'est vrai mais ka chance di an ka yankaw fɛnɛ ma minnu au moins n'u bɛ k'u firifiri u ka clubw kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka équipe nationale sɔrɔ cogoya min na n'i ma bɔ ka taa kɔfɛ ni e ma bɔ ka taa kɔfɛ Mali la yan e tɛ équipe nationale sɔrɔ i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye o de kama y'an ka karamɔgɔw gulon i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna nangarabajɛ ɲɛdɔn ka di ni Mali ballon tan ko kana nin fɔ ne ɲɛna ayiwa bisimila ala ka jisuma k'a fura ye amina yarabi a ko CHAN kɔni na Isu Mukutari Ba san 2023 Isu Mukutari Ba Tarawele ni ala sɔnna ma an ka samata sɛgɛw u ni Cap Vert walima Sierra Leone n'olu dɔ la kelen na tɛgɛ da ɲɔgɔn tɛgɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ka sabu kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an ka samata sɛgɛw u ko u kɔni ni CHAN kɔni na u b'u se kɛ k'a sabu kɛ n'i ye a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele kow tɛmɛlen caman na i b'a ye k'a fɔ an taara final yɛrɛ la dɔw la an taara demi final la Isu Mukutari Ba Tarawele nka o y'a sɔrɔ équipe kun ye équipe 8 u ko Zena ni ala sɔnna ma e ko a tɛna kɛ équipe 18 ye a ko in a bɛ ka san sɔrɔ o kuma ni ala ma basi foyi kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni an bɛ ye nin cɛbɔ in kɛnɛ kan nka nin fana na kɛ sababu ye komi kɔfɛ mɔgɔw tɛ nin na ni minnu bɛ jouer an yɛrɛ fɛ yan na kɛ sababu ye lala côté ten an ka maa minnu bɛ ka jouer an fɛ yan Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa u na se k'u ka fɛnw jira cogoya min na n'o tɛ a ko ma nɔgɔ dɛ an ka ballontanna minnu bɛ yan u tɛ condition yɛrɛ la nka mun de kama ne ye karamɔgɔ gulu ni se t'i somɔgɔw ye k'i bila ka taa ou bien ni se tɛ e somɔgɔw ye Mali ballontanko la ka sélectionneur négocier de ka quota dɔ bila a ye hali ni e bɛ se e tɛ ye wa ni mun fana bɛ se hali n'o fana bɛ se o fana mana daminɛ kururu tile 2 o fana ta bɛ dan sira la ala k'an bɛ sababu ma ko n'an b'an ka kunnafoni kun cɛ ni ala sɔnna ma an na CHAN kɔni kɛnɛ kan Zena kɔni an bɛ sɔn ka na ni a jɔnjɔn ye ala k'o kɛ yarabi donc Musa mun de b'an ka kunnafoni kun cɛ an ka jatala o ye Salimata Kamara ye bi an ka foliba bɛ se Fofana yɛrɛ ma yan fo o bɛ kɛ dɛ f'a sigiyɔrɔ la ala cɛ in ka président tɔgɔ dɔ filɛ nin kɔnɔ sa président jumɛn u ka président sa o président jumɛn président sa président ni yan fitinin yan asi bɛ ka damu kulukɔrɔ sama waati an t'o tɔgɔ fɔ yan un gamin un petit gamin wala ye koyi musokɔrɔbaw cɛ a t'o tɔgɔ fɔ yan dɛ an ka foliba bɛ se Fofana yɛrɛ ma a n'a a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen baarakɛ minnu b'an lajɛ k'u bonjour ou bonsoir parce que an tɛ temps kelen na an yɛrɛ fɛ yen nɔ nɛnɛ dɔ ni yɛrɛ bɛ yan sisan nɔ bon komi ma yen yɔrɔ ninnu kɛ heure 2 dɔrɔn de bɛ sɔn ka k'an n'u ɲɔgɔn cɛ a ka ca ni heure 2 ye e b'a ɲɛdɔn kɔni ne b'a ɲɛdɔn sabali sa cɛ ne misali don avion kɔnɔ e donna ka taa yen wa e ma don avion kɔnɔ cɛ sabali sa avion kɔnɔ don i b'a dɔn ne ko k'i ka nin kuma in bila i b'i yɛrɛ nɛgɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ n'ala sɔnna kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka u di alimɛbajɛkuluw ma ladiriya kɔnɔna la kosɛbɛ salam wa salam